la corona do bala ka fere ne wakati na ka di muyo ka jata kadaka ame fa la somni le ke ten dola forme kela sisa corona yitume ka fere for corona la corona tradilendo français la afleni a tradilendo français la adola corona tradilen surali mando ambolo o sababu la mo chaman girina corona inka ka san for ke rola kata di misilula kata di mo yerema a corona inde fleni nin corona ate be al-islamai ka kala muna jakulu mumbe na be fo ma ko al-qadiyaniya munun ko gon nabi nyuma weren nana alakram muhammadu kofe sallallahu alaihi wasallam ni uluka korna glani ndi sebani mumbe sebani mumala o arab kana mai o kai ngaw ya tradi kabla to abukan femumba kolonala o beba ele malendo femumba sabati ka fo chiden werebe na alakra kofe ko kelelo ko le bla kolonala ola do ya sa nyuma ke buluma kalaini o ba di mogoma kalaini o ba bla misru kolonala anona nyono alhamdulillah o ya laini ka nyuma de ke munu tumalaka tana e forkerola e korna mazi ko tana e forlaw ni ya sila forla ko era ba koro ni ya sa o be kla ka papier do dimo ka adresse bolo ko contacter o ka centre yere la laini dumai kam mo blani tableau inka don galo e mu fo tableau inka o de ka ko islamia tableau te o kama ni a korna konna laje page keme wolon fula ani page bisaba sebani mun kelendo adugumala la to kan sebenina aflani watina chugo don tena siga fo ngomme akala ngamba kono kuma fo kadaka doya ayemunke oti nana kana dia nyamna ka korna en kala abe mbula abe dogo kun fula nyombo femumba korna la kaseka ajate mine nyae abe la halaya muna amanka islame ka kala kadaka femumba korna na alaka dina teta neni page laje misali boloma ni misali ade kadi page keme wolo la 730 sebani chamamba fle duguma tradition koro je folen fle network kana ya kasoro ka sebani cha commentaire ke duguma ya o commentaire mu ke no duguma point nani me o kele no ko blala mumba jira ka fo ko korna ma fo ko chide werate na kra kofe ala ya fo yoromuna kafo ma kana muhammadun aba ahad min rijalikum walakin rasulullah wa khataman nabiyyin ala kala ga chide laban fo la yoromuna na ya sura hakli bala kanto tafsir la khataman nabiyyina kalan chugo mumme ala khataman khatimu nya kalan chugo fo akalan chugo be koro dafani nyogen chugo yamuna inda sama ngaw kele maka ni commentaire jamba beke ko dowe aya fasere ka fo kira labano kote muna ko akora de ko chidien were nabi nyman te na ka tuwa nofe ka fo ka tala doron nabi nyman na note nga nabi nyman mena o ya lere na tala ko khalifa be tuwala ne khalifa o tuwala o ko fe ko nabi nyman mena ko aya la yene munye ba jira ka fo ko prophète immédiat atara doron dore ka tuwala ko teke ko do ko so khalifa nana khalifa taala munke aw ko nabi man nana o kofe o do ka gulam ahmadu yi korna mumbe no sebelo no karim bla kono e mu e to ka seben gele ne ya ta ko kala tire la fli o de kama ngaka la ne haramu yi kada ka fa mumbe mo fli ki boy ka dina ka ki bala kra ka tablo ka to ibe dengani asro ko chide were nana ala kra kofe o ko no kafiriya de o lasulu ye don galaw bebere do lasulu munka o de kama tablo en don galaw e fatwa mumbala ate jate ka fo ko firqa islamia tablo dote nga abe jate ka fo tablo do mum islamia koka ulu le ka korna glani flenie ka a seri ka do ansegoro ka blato kan sebenina don ne ya e nusondia kasa mo don na jira na bi fana ba so le ta do re ka fo ka be ne bolo ale na la kwale korna do e bo ko fale tara fen do ya korna la aya bo ka jira ngo ahmadiya kitabul korna do ko awo ngabe mbolo ya ntuma la ka akorna kala fe munumba kono ka jete mne kala nganye fe munyala o de ka fo
ni ko kibe datu fen fi man be woloma ka bala iba bonde o koso amma jira salama wala kana sanga kala kadaka kornate mu sebelendo ala kira sallallahu alaihi wasallam ay korna mun to sahaba bulu ama sebe o chugula famu mun ba korna la o famiya teniye anga era koroshala ni fitna dole done kadaka mamun dobe nala ma gersege do adina kalana o chama be o era jilaja ne alkorna tradude kasega famiya do sura dinala anen no sonja baga to tala ibro doni koro walma do tara forkero la muye afaye bi ko olu yedde mugade sa ala o dem mo to ka fer wa kelengele de o dem mo gane sa ala ka di mo ma ale re do sura ala o chugo ala ba sura do fana ya santo chugo ala fola mo sera na e mo fana ni le fo ko lu duna ka yala for ko na lo ka bo wakati mina ko kwa e fen chama sa ko me ko ala ka to ka be ala ka korna be ay no fana sa ale re ay adusko e a wagashi a islamaya ka dale na fara ko ale wardo fewara la ngala ta ma dola vraiment o kera alama ale fana ya san chugo yala olu nyogola chaman ba de be ma do mun fana ya sante wala kornay de flene a la je ka je kusebe akogule verset tani chugo yala amu ya sebene a sebene ko les saint coran ka seba ka texte arabe et tradition française donc asura ka seba anglais la tuguni ko de holy Quran Arabic text and French translation o sebelen do aka anglais la nga ne asfen folo dale ka laje iba sura sebela santri muya ke o seben be ya ka fo communauté islamique ahmadiyya o sebelen do akorna la communauté islamique ahmadiyya ni tamana la doni notisi mu sebeni damnawla urdu ka no e pakistano ka sebeni a sebeni kun folo kelen no node tamashem munumba kono o tamashem wala le no ne uluka sebeni de akunye ka jirana anga era korosala anga na to nyumaje yindila katajere bla juguma la ne farati kere bulu dina ko la o ko re ko jahanama ko yore ta iyere bulu dina ko farati ana sabati jahanama ko dal jina ko do fe mo nyoye anga na to anga farati wala ala ka klimandi ambema ala ka dina fam ko iman dama wa sallallahu ala nabiyina muhammadin wa sallam ka fo ka walimando o ka sabalila o saballa ka ala ka maka la me chugo yamuna mala deli ala ka sabala koro chugula ne mu me filila ala ka sabali fe ka tubi ka bo filila yadi saya ka sema ne mu yela fana dumbe nyuman siraka ala ka ijidi juma kelila ka sabali ka shini kenaya di ambela jenima ala ka laban ko yuma di ama an sigila ka ala ka paka labe ala ka ma chugo ba ala ka sokolo abala deli ala ka ala ka fo firdaus sokolo chugo keleda mala deli ala mu na klobe an bekana abambe dusko kono kodo neni aw an sigila ala kama ka nga jiyan ko to chugo muna hami femfem mun be ana ala ka be wuli jurumi femfem mun man kana ala ka be yafa laini femfem mun ba yoro na tun tala hakilla ko be nye ala ka nye ka tiba aga laini ka ala ka nye ka tiba aga laini ka ala ka be sago kawye wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh